ala te bɔ fɛn tɛ bɔ ala la, ala tɛ bɔ fɛn na. Wa foyi tɛ yen min bɛ sanga o ala kelen in ma. Est-ce que vous faamuya? Mais adamadenw n'u bɛ bɔ ɲɔgɔn na, i b'a ye e mɔden, e kolo bɛ gɛlɛya ni mɔden. Nka e mɔden fana ka waati a kunna bɛ diya kosɛbɛ diɲɛ technologie kɔrɔ la ni e ye. Misali la an mɔkɛw ka tile la, intelligence artificielle tun tɛ yen. An garisɛgɛ kɛra o ye. Bon an bɛ ka taa cogo min na, an denw ka tile la, mɔgɔ bɛ to Italie ka opéreli kɛ Japon. O daminɛna an yɛrɛ ka tile la. Donc an denw b'olu bénéficier. Docteur ɲɛnama bɛ to États-Unis ka opération k'i la k'i to hôpital du Mali la yan misali la. O bɛna kɛ n'Ala sɔn. Ɲɛ b'a la. Fɔlɔ an balimamusow n'an balakaw k'a kɛ to, u tun bɛ jigin cogo min na, bi bi in na i ɲɛ b'a la ten tɛ kow bɛ falen na. Mais olu fɔlɔ mɔgɔw kun kolo ka gɛlɛn ni anw ta ye. Donc ni kolo bɛ fɛgɛya, n'an kolo bɛ fɛgɛya, furaw de bɛ kɛ k'an dɛmɛ sa ni minɛnw. Minɛn minnu tun bɛ yen sa u tun tɛ yen fɔlɔ. Sisan u bɛ se k'a lajɛ den cɛya n'a musoya bɛ dɔn ka sɔrɔ a ma bange. Mais fɔlɔ o tun tɛ yen. N'o tɛ yan. Fɔlɔ a tun bɛ den tun bɛ na i bɛ taa sɔrɔ den dɔw bonyana kɔnɔ ma. U nali ka gɛlɛn. Opération min tun tɛ yen, masa bɛ se ka to a sira fɛ. Mais sisan wa ye a den bɛ ka taa cogo min na a bɛna dama tɛmɛ. A ye nin dumuni ni dumuni nin tigɛ. A ye nin bɔ nin na, a ye nin bɔ nin na, a ye to ka nin kɛ. Ɲɛ b'a la diɲɛ bɛ évoluer ye. Pour que k'a bɛrɛ bɛn ma. Pour que k'a bɛrɛ bɛn ma. Voilà, an baw bɛ baara la dɛ. O de la ba sara tɛ sɔrɔ quoi. Sara tɛ sɔrɔ. An k'an baw kanu quoi. N'an m'an baw fana kanu an kana ɲinɛ an faw kɔ parce que an n'an baw bɛɛ b'an faw de ka charge kan. Tiɲɛ na ta ye. Même ba fɛ tiɲɛ don. I ni ba bɛɛ bɛ i fa ka charge de kan. I n'a fa bɔ dɛ. Fana. Ni dugu kɛra, ba bɛ mun de? N bɛ nasɔngɔ kɔnɔ kɔkɛ bolo. Kɔkɛ bɛ nasɔngɔ kɔnɔ jɔn bolo? Mɔgɔ si a bɛ bɔ ka ɲɛɲini. An ka dugawu kɛ an faw ye. An ka dugawu ɲɛ an faw. Est-ce que vous comprenez? Voilà. Donc nous lahala nous de be. Donc an balimakɛ ka ka kɛra tan de. Mɔgɔ caman bɛ an wele. Mais Ala ma an kɛ setigi ye ka se ka nɔgɔya ba kɛ u ye. Nka an b'a kɛlɛ kɛ se ni min fana b'a ye. N'an ye min sɔrɔ an dɛmɛbagaw bolo, an bɛ se ka min kɛ u fana ye walasa u ka dɔn ko diɲɛ ka di. An b'o kɛ. Ala sɔnna.